furan bilen. Tubabuw bɛ ka 8 mars ko kɛ tulonkɛ de ye, nka an ka yan musow kɛlen don ka o ko kɛ sɛbɛ de ye, ka aw an cɛbakɔrɔ kurusi jalatigiw bila yɔrɔ furan ni yɔrɔ jɔsi la. Minata ja, n'a ka di i ka minɛn ta i ka taa, ne tɛ yɔrɔ foyi furan. Oui. Grand frère, bi tɛ yɔrɔ furan. O man ca. Ne yɛrɛ ka bi gɛrɛnko yɛrɛ kɔni n ma foyi faamu. Félix ka na joona, n ka jeton bɔ a kun kɔrɔ, sinon a tɛ n ka te min. Ee, n dɔgɔ. Ee, vieux père, an tɛ yen. Baasi tɛ. Kɔri baasi foyi tɛ yen? Alhamdulillah, o diyara n ye. Te ko bɛ ɲɛ jumɛn ma? Ee kɔrɔkɛ, nin yɛrɛ ɲɛjikɛla ne sigi sa, fo ne wari d'an ka te sigi dɛ. Ee, n dɔgɔ, bi ta in yan, a ɲɛɲini cogo dɔ la. Siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ na, n bɛ na nin te dɔ ye. Ni kɔrɔdɔ in yɛrɛ ye ko t'a lajɛ ɲɛ dɔ ma. Ee cɛ, jamana in sanama, bɛɛ b'a kalama. Ni nin bɔnna, i bɛ dɔ wɛrɛ sigi dɛ. Awɔ, awɔ. Awɔ, problème t'a la. Ɛɛ, n dɔgɔ, n bɛ fɛn kelen f'i ye. I ka cɛ dɔ bɛ to ka sigi côté dɔ in fɛ, hali bakɔrɔ ka juru t'a la. Cɛ in kun ne a da tɛ ko, a tɛ ko. N'i ma fɛɛrɛ kɛ cɛ in na, a ka ko bɛ ɲini ka kɛ degun ye a ma dɛ. Ne mana n'u ka mɔgɔ t'u den kun dɛ, a k'u ka mɔni na sɔgɔma, hali a bɛ mɔni kun. Bi da yɔrɔ tɔ ma bɔ n'a ka chaise. Wa dɔ wɛrɛ bɛ min ka jugu n'o ye, n bɛ ka ŋunuŋunu kan dɔ mɛn sisan ko 8 mars wa 9 mars de, n t'a d'u fɛ. N kɔni b'a dɔn n'Ala ye muso ci don o don, a k'i ban baaraw ma ko 8 mars, ni m'a kangari. E cɛkɔrɔ de la. Non mais. Wa bɛɛ ni service yɛrɛ dun b'a kɛ dɛ, ale bɛ baara kɛ 8 mars, bɛɛ b'a kɛ walayi. Ee, Mungala, Mungala. Cɛba muso. Ee, Jɔn. I kɔrɔ hakɛ to. Hey, i ka surun muso la ka tɛmɛ ne kan dɛ. Yafa ma, yafa ma. I ka surun muso la ka tɛmɛ ne kan. O cɛ, o cɛ. Fa de b'i la. Muso wa? Danbele. Ɛ, musow bɛ san kalo 12 bɛɛ k'aw bolo baara la. Ɛ, u ka don kelen ni ko 8 mars k'aw bɛ k'aw jɔ. Komi ne taara nan san, ko n bɛ taa n ka n fari bɔ n cogo la, a b'a essayer ko muso. Ni n ye n tɔgɔ sɔrɔ duda, n b'a jɛnɛ minɛ ɲɛ. Kɔrɔ hakɛ to, an jo t'a la. N jɔrɔ, n jɔrɔ. Donc 8 mars sera quoi. N jɔrɔ. Ni ne 8 mars ye, aa an cɛganaw lafiyalen don. Awɔ. I bɛ an taa tilela dun na. An bɛna tilela dun na bi. An taa tilela sen fɛ dɛ. An bɛ se. I m'a ye. I ma i ma nin ta ye. Fo ka ne muso sa n'a ye nin kɔrɔbɔ ni ma n sen. Ayi non. Ayi, a to tan. Kɔrɔ laban na bɔgɔ kɛ ne ka. Ayi, dɔgɔ. Ok, ni bɛna i bɔ i cogo la, an ka teli, an ka taa ka tilela kunbɛn joona. Sinon kɛlɛ t'a la walayi. Cɛ kɔrɔ laban ka na n ka verre kun. A dɔgɔ tɛ in fisaya la kojugu. Ok. A n dɔgɔ, wala ni i ka cɛ n'a bɛna siɲɛ wɛrɛ, i ka to ka safunɛji ɲini ka bila i kɛrɛfɛ. N'a minna verre o verre la, n'i m'a ko safunɛ na, ne tɛ min dɛ. Laban n bɛna mariki ka verre kelen na k'o bila. Aa, n'i m'a jateminɛ. Donc an ka la an ka bila. An tɛ taa cɛ fɛ yen. Wala an ka bɛ fɛ yen, an ka taa ko jateminɛ. N'an taara ne da tɛ don kuma la. An ka taa a ko jateminɛ. Eh, bi ta in tɛ diya koyi. Bi 8 mars, fo cɛw ka baara de kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'anw musow bɛ mun na, walahi. N'an labɛn janni du ka jɛgɛya cɛ n'an terimuso ye. Alhamdulillah. Oh, chérie. Ah, chérie. Ah, ça va? Ah, ouais. On va. Wallahi, ni ne yɛrɛ tagatɔ ye o. Ah, i ka taa? Awɔ, 8 mars kɛra yɔrɔ la kɛ. Ah, ok, baasi tɛ. Ah, o tuma na n'an kɔni filɛ nin. Awɔ. Awɔ. A ko a dafara. A bɛɛ b'a la. Yasa de don, o ye saga saga. Wa i mana mun don, t'o Non, minɛ. aw sa sigi sa chérie. Sa. Ne kɔni b'a dɔn ko A bɛ fɛ ka nege bɔ. Yafa ma sa. Ɛɛ, i ka fourneau fan jumɛn? A bɛ gabugu. Tɛ ɲa ma i ka a ta ka di yan. Chérie fɛnɛ ka jugu tɛ sa, olu bɛ mun kɛ? Han, taa ta ka na. M'a dɔn a daminɛ ka di mais a laban tɛ diya. A mana ɲuman kɔnɔ. Chérie, sani i ka fɛn daga sigi. Minɛnɔgɔ bɛ ko. Minɛnɔgɔ. E Ala, o tɛ sa, o bɛ mun kɛ? Minɛnɔgɔ nin. O tɛ sa, i nana. Ni n y'a ko fo n su. Ayi, chérie, n t'a ko. O kelen dɔrɔn kɛ sa, o bɛ mun k'e la? Ɔ wa i bɛ taa safunɛ ta ka na, n tɛ taa safunɛ ta dɛ. Problème t'a la. Ne ka chéri. Bidran tɛ yan. Bidran ninnu. Cɛ muso tɛ dɛsɛ cɛ la koyi. La. N yɛrɛ bɛ. Lamina. Allo? Lamine, comme Fata ko k'e ka minɛnɔgɔ ko. N'a ko i ka minɛnɔgɔ ko, a kun ci. Ou bien ka taa furu sa. Oh, n bɛ tila k'i wele, n bɛ tila k'i wele. Ko furusa ko kuma yɛrɛ. Ayi, O foyi ye tɛ jan furusa tɔ ye. Ayi, foyi tɛ yen, nin diya foyi tɛ yen. Komi an kɔrɔmuso den ye. N'a cɛ bɛ k'a tɔɔrɔ, n ko n k'a ka furu sa, foyi tɛ Ayi, yen. furusa kɔni ma ɲi ni 8 mars dunyaba in. Ayi, Ala ye furusiri daga cogo min, a ye furusa daga ten, foyi t'a la. Furusa kɔni ma ɲi hali kuranɛ kɔnɔ. Ma foyi fɔ, ma foyi fɔ. Walayi musow ka ko tɛ. Eh, snap mondial. Avec mon chéri. Ni mɔgɔ min ka chéri tɛ nin k'i ye, o tɛ ne nɔ ye dɛ. Balilu, Abiri, Mun kɛra? ko jumɛn mondial? Ça fait ça bɛ fɛ ka ne jansa diɲɛ kɔnɔ kɛ. I bɛ fɛ ka ne lebu. Cɛ chéri, olu fana tɛ kojugu ye sa. A banna, a banna. Walayi n t'a ko bilen, ni n y'a ko. Ni kana nɛgɛ, n tɛ nɛgɛ ko ye, hali n'i ye nɛgɛ n tɛ sɔn. Ayi sa, n tɛ nɛgɛ sa. Ayi, i tɛgɛ maga o yɔrɔ la dɛ, n tɛ nɛgɛ, ayi. N tɛ nɛgɛ sa. Ayi. Bon, i tɛ i tɛ i t'a kɛ bilen de. I tɛ snap bilen. Voilà, taa i sigi, taa i sigi a b'an kɛrɛfɛ. Taa i sigi. Walayi ni n snap bilen, walayi n t'a ko. Ni snap sa, e ka o kelen dɔrɔn kɛ, o ye mun kɛ? Ne fa ma ne bila fɛn mun na ye kanu jara ma ka tila. Ala cɛ. Walayi musow ja bɛ baara la koyi. Ni yɛrɛ bɛ tɔtɔ b'a la. Wa tɛnɛ i ka jaba jabaji in jala i ka tasa la han. O ko ye sa, olu tɛ foyi kɛ. Aa, a bɛ ka taara dɛ. Allo Umu. Umu ni mi teliya ka na Sidiki Jabate bɛ jouer dɛ. Nin ye mun ye? E bi 8 mars dunyaba in na, e b'a dɔn Sidiki y'an musow ta de. Ee, a banna dɛ. Ɔ, i teliya i ka na. Kɔni ka bila i kunna i bɔtɔ tɛ yan. An bɛ taa kalama la minɛnɔgɔ ko. A diya dɛ. 8 mars.